Balima ou Anignement, très urgent. Balima malien, l'air est très grave. Bien mardi 22 novembre 2022. Président Assimi. Maliki Diaoulé, Ika Fokaka Adi Aou Simbo Adi Massina. Aou Flebi, le pouvoir est très faible. Chite chikanfo, Aou Ereka Kangono, Beko du Nyomana, Doremo ka Adi Mandouke. Afo Maliki Diaou Yana, Aka Simbo Adi Massina. Adema ka juguni Amadou Koufayi, Adema ka juguni Makoronye, au Beko fait tourner au Adema Kelene, ou là ka communiqué que Dimashi Temele. Dimashi Temele Ngoroninde, le dimanche passé. Nobe ben, novembre kalo tile temps ani kononto ma ni ma fili. Et tile mougan, novembre kalo tile mougan Dimashi Temele. Bien tile fla drondi. Adema est communiqué que Kaira Kafo, ko Assimi me transition président de, ko Assimi manga constitution fali. Kolo adema de constitution glan kawa kolo te fait Assimi ka a fali. Pourtant au adema kele on y ATT de Djelaka Mali constitution glan pendant la transition. On a été que sur la on a été de coup d'état kani adema Djelaka constitution croix glan. Le 25 février 1992. Au cas sur la transition du pays. Adema kele ne nous dit. Ou adema kele ne go keta glan. Ou quelle est la différence? Ou quelle est la communiquer qu'on a tout dit? Ko ou te ko Assimi ko vichère de. Moi, je suis ça veut dire que Adema ni Djougou Libeka Barake ka ou déstabiliser ka fanga bi. Aya ou sembo Adema sina avant qu'il ne soit trop tard. Adema ka Djougou ni mako. Adema ka Djougou ni makoronye. Adema de Mali bla. Adema de Mali dambe boala. Gelea ba au campi. Le Mali est au bord de l'effondrement. Nauma sembo Adema sina bilay ta la ka fanga ni abe urukutu halateme. Aya ou sembo sina ka Barake ni force de changement. Adema nana domina non seulement Maliki Diaw nana Adema na Adema kun nana anga ina korolen ko anga Mali kurajo wallahi amaba ama Adema kele unyangu ya tauna uhachidi ya tauna hani arasa tubira bi wala anta kele amma obe mo kana faraka Assimi deme na Adema kumbe klele ya dila Adema kumena domina Maliki Diaw à travers Maliki Diaw wallahi Adema de kumena anga tike di nyogoma anga Mali kurajo ante bansa ma unana uwe utarake kote baje sente kono kata be fara ka doke shogeli mogo ye ka siga do ben nyogonche bi hali Maliki Diaw na kumbe kuma kudita watende Adema mogo na téléphone tigambela aussi des problèmes yi ambe ba Maliko la ali bi ambako a Maliki Diaw jugu atana kuna wane ka do bi mogo sama meni na ko ne divine me clé frena muna ne divine te do la parce que ne te fait fanga nga kla Assimi la Assimi be de ka kelela et c'est ka jamo ka te manko e ya onde edi ma nya be muna au jugu de ka fanga soro krefe no Adema de Mali dambe be bola wakati mina u affaibli le sang wakati kele no be ka sigi jugu ka kuma kelenka ko e manganga ke manganga constitution clan croix glan ko parce que qui décèle meka malion ka satisfaction ke ko vichère bi o kanga bo demanda aw nye bolo kuma to kamba ma kala sa be ba me malion be mo ro kala ko et puis ko insécurité bi ko et puis kana accord mun fin aya bolo ko les accords ko les engagements internationaux ko Assimi te ka respecter ko Assimi ka respecter o to dore ani Francis de munu signé et o Adema kele ma o krefe au to be ka affaibli mo be ka nyonye gauche à droite hali be o sigile me kulaje aya la Adema e mun fo ya orla Adema ko u ka fe u ye mun fo ka communiquer la Dimashi Temele u ko ni communiquer ina ko ambe oro mina sanno ay na mede l'absence de constitution légitime et l'abrogation de la constitution du 25 février notamment marqué notamment par l'insécurité. Ko gelea be, ko insécurité be, ko Mali Robert Mali taye, ko constitution manga fali. Ayo rame. Ouye kuma flana du même fana fatukunu, ouye juge, ouye moufano, ko de nos conditions, il n'est plus indiqué ni légitime, encore moins démocratique de retour d'une modification, voire un chambouleuse de la loi fondamentale vigueur qui brille par la sobriété, mais surtout comporte des germes d'une instabilité chronique. Quand on a mis ko instabilité ko Mali fanchima basigi ko o fangate Assimi bulu kaka foka bena fen fe yele may Adema ikodo abena ou te force de changement fait ou nana mu kele ou dankele ala nyabe tiena o de ba fo ou te fa ko nyaka dankan parce que ou ba en fara folo ka bo Assimi la nou ya en fara ka bo Assimi la ou lui répète la ka Assimi fegale ou be soro ka fangata o yo de ka tete la o be fe ko de ka Assimi la Assimi asira ka chi fo jaw nyanati jaw iko ga dine de bon ayala Adema mu fana fo ya orla mena plana fana kala ko ou ye mu fo de ou yo ka communiquer konambe ka yoro do tombo
que le respect des engagements communautaires et internationaux. Eh, ala de ko anye laidu kamenta ani tubabu nyonche kante ko baroke ko fokango kedi. Ou yamou fana fatuni ko l'équilibrage des pouvoirs l'exécutif et législatif et réaffirme de l'indépendance de la justice et la séparation des pouvoirs. Ko justice ko constitution ko lombe na glan ko be fanga bo mali justice la ko adema masooma parce que adema ere constitution min glan o de fanga di justice ma mane o mena kuma kelen fo ngena adema kampi adema nyamoko ba fefe ima o yeni ke asimi de contrôle la bo fanga jawre nanani numi katla ka fo malien bela jina ben sere ebi ame oro mina bi gelea fefe be malika adema le nanana gelea be malien adema be fenga genga bo fanga la domina adema be Moussa Traoré genga bo fanga la domina moto seteni de kumba chamambulu ani Vespa kalipier adema be fenga genga bo fanga la domina adema be Moussa Traoré genga bo fanga la domina moto seteni de kumba chamambulu ani Vespa kalipier ani BBRS nin hali Yamaha tunta a chamambulu olu de yelemana ka ke milliardaire yebi olu de jamana ta ka kutai ka shweni ke wasoko ye malien ga dambela adema ni nana ya mali kono abeni ala na quartier ou kerefe moko quartier compte quartier ou ka yoro beta yoro be kutai ka yoro be ke soy ka yoro be kutai ou ya ndambe be bona ka kolso fermé ka nga santé blanche ni adema kele noke awe frasi ga avec la ka nyesi o adema kelema o adema keleme ka WG fana kenawi jawo nyabala aw be nyabala o site ka kuma na ma sembu sina ol debe ka oni bebla nyona awana ma kolosa be ke gonkele la blay an aw ka dawnye ante fe fanga ka kla awla an baw de ka kelela mawte ka on famia ayala de o yemu sebe awrala ka tla tuguni adema nani stanche adema mogo chaman kera milliardaire wini fonye 21 milliardaire adema o de créer ou nani stanche on te mene ko fe ka bala adema daira ko politique de kerastray ibe se ka ke fenye politique mina ki ka shweni dege ki ke zomba kule ka zonya shweni ke wosoli koye adema ne nanana mali culture la anya iriso ye misiri munun di awma anga armée ma adema de misiri be ka be dilapidé ka be détruit moni mo keta usine munun jo Moussa Traoré ma se usine numa de adema mogo de nana ka usine clanche be fermé et alors kanga armée fré kanga armée avion tige ka ke barama glana awni ala che aga tla ka baraka no mogo keloni awte sabali o te mene ko ka bara tuguni mali duguba bela u keleme ku ka pion bla bela adema keleme ki sisin dugu bela adema yi kla toya jumena u ye fasi kuro bu yerla no ye RPM no ye Azmai no IRD no ye Kodemi ani APR etc o be adema dérivé udi mais ma fango mogo be fana mogo jugu ide mais mogo nyuma ba do la mais munu yere tieni kala uye on de bolo dile me nyogo mabi malien o ro temen ko fe ka bala nunu nana ni politique ya anga dugula ka malien bela jelen ko do nyona et puis mena kuma kelen fana fo onyina mun keleme ka adema jija mun keleme ka adema yere jija ayo roni ambo ka dama vocal de ko nyafo ay président asimina ako famia malien mon keleme ka adema jija avec justice mogo défend ou une déclaration mais que asimi contrôle là asimi nimi sembo adema sina billahi ibe ka mangoya fe sorobi ibe ka la digi fe soroba bebe ka soroni adema kelene là ou ya munde ke justice ta ka niveau là ou ye tieni mu do justice là meno secret fo onyana bi malien bela jelen kalame billet mardi 22 novembre 2022 malien bela jelen ngani vocal ni vidéo partagée malien adema e tieni mena do mali justice là mena secret fo onyana bi awga janga la je nyoko fe bien mardi 22 novembre 2022 président Siminimi Simbo Adema Sina mangoya fefebe ki sorobi ima e pouvoir fégaler bebi c'est à travers la dima adema e tien de justice kono choko jume mena secret fo onyana bi malion ko sitakili no ye kieba marai aye nyoro la jede le cas frappant est la mairie de Sitakili depuis le 29 avril 2021, soit 1 an et 8 mois. Le maire Alfousseni Sissoko est en prison. Ou ka maire de Koumeko Alfousseni Sissoko avec Kasolabi. Parce que maire Moukoumé, ou ye Adema ka maire de Sitakili,
Adema ka maire de Sara. Ni maire Sara, Dieu me ke maire ka adjoint. Maire ka adjoint, oye parti Sadi Mogodi. Adema bo kelela, ambe le ministre, le colonel Garamilien, le premier ministre par intérim, Ablaye Maïga, allez de Wulaka, Ayraka fo, ko, Alfousseni Sissoko, ko de kanga ke maire a remplaçant. Mais le fait qu'il y a ma bo Ademana, Adema Mogo ye kosugu beke, ayala jo yemunke arola. Il devait remplacer Alfousseni Sissoko, Alfousseni Sissoko est en prison jusqu'à la mort du maire. Il devait le remplacer et a échoué administrativement à empêcher son installation après 5 mois avec le ministre Ablaye Diop, le ministre patriote, qui l'a installé après toutes les enquêtes. Un ministre Ablaye Diop et un ministre Ablaye Maïga, ni premier ministre par intérim do. Allez enquêter sur Beke, Kaira Kafo, Mohamed Kananga, Adema Mel Moussara. Mohamed Kananga a remplacé le fait que t'es Ademana Wula. Si ça, kako beke katakani cheye kasola. Anga ministre, premier ministre, amba fo Ablaye Maïga. Ablaye Maïga wulila ka cheta ka kemeri ya plasi la. Adema y souhaité ministre Ablaye Maïga kuna, le ministre de l'administration territoriale, le premier ministre par intérim, colonel Ablaye Maïga, ayaka barake, aye façon de nyumaka amba fo. Ablaye Maïga ko Adema jota la, ko meria kanga di, Alfousseni Sissoko dima. Ka Alfousseni Sissoko bla plasi la. Adema est moundé ketuguni, ayala djemouno orokala. L'Adema est passé par la justice. Il m'a communiqué avec dimanche, la justice défend parce qu'on est la justice bladendo. Ou t'as la justice à niveau là parce qu'on a pion chamanga chai. Asemeni c'est moi Adema sena bilay mali kurate jo. Wallahi nama Adema tuyabe. Ayala jo munke. Ou t'as la justice à niveau là. À travers le pôle économique avec Kasoge, comme procureur à l'époque. Ouati Kasoge kumake ministre Fengay. Donc, à l'époque où passeront à niveau là, pour là, de plus de 6 milliards est géré illégalement par un jeune de l'Adema. 8e sur la liste. Adema Mouawere de Kumbeno, où est l'ici, ma cheginanye, où you sauté ma wolon vlani ma dounon bekuna, karani Adema dit. Voilà la justice malienne. Adema tarakandeke parce qu'il y a glan. Il m'a oubané de consciente fallait, quoi, simita fallait. Asimininte qui est dit fakabama. Bon, Adema ni baradjou indeke. Tout le monde pour le problème justice la demande du ou tara ka che jaguya don kasola che waru besara ayira ko foite che la mais che décelé me ka bo kasola fobi parce que toi ate ademana il faut que adema mogodo de ka kemeri meri budget mun fana 6 milliards ko toi te met 300 millions kambi o waru tara rojumi voilà la justice oh on était là bi anya me bi ko ye mogo chama mine bi mais au coup djija okata Adema mogo keleme kani nyagami munke sitakili problème na ama nginu kata politique ugana na an kungulo chauffe ka fo kuye mogo dama mani mina dron clé fla dron ka an kungana ngina an tela ngina de awu lembe a zumba kule be mine aya bedi mine mogo mabo mogo la aya la jetouné munke un jeune qui est sous mandat de dépôt un jeune de l'Adema qui est sous mandat de dépôt oui Adema mogo mitako ke mari ja mandat de dépôt bo fanaka c'est qu'on a appris. Mais mon kera mairie le fait que Adema na ode minalobe kasola bi mais Adema mogo min kera ko remplacer justice boko mais uyo ko da kerefe malon te flagrant délit ashimeni mega kede klila de I kolosi suno biga fangala noko ni femme noko ni gerla bi to noko di ayala jo yabu mu fana katuni qui reçoit quoi dans comme royauté. Donc nous exhortons les autorités à aller faire un audit puisque le maire est gardé en prison et cet argent a été entièrement dépensé. Il paraît que dans les caisses de cette mairie de Sitakili, il ne reste même pas 300 millions aujourd'hui. Il faut aller savoir qui bénéficie de ces magots, qui vient jusqu'à Bamako dans certaines poches de tous ceux qui retiennent le maire, car il sort beaucoup de gens, des conditionnalistes, des magistrats, des gouverneurs, des administrateurs doivent répondre. Il faut juger publiquement le maire et réclame cela. Et il a payé obligatoirement une caution, tenez-vous bien, sans qu'on puisse établir qu'il a détourné quoi que ce soit. Et pire, même après cette caution, on lui refuse la liberté. Aye caution sera ka waru besara
ko ka me sita climaire bla hali sini adema senda limba kan malien flé ni be ka kasimi clé de la asira ka tien fo maliki jaw nyana ka sembo adema sina malien o ro teme ko fe ka nyafo bela jelengena ni adema kele ne fana clara ka franci wole kanani français mali kono en 2013 u ya tete genga boy ka sanogo ni fembla nyogona ka sanogo ni Cheikh Modibo Diarra bla nyogona Cheikh Modibo Diarra bora indro u ye français wole qui a appelé la France c'est l'adema et u ya Antonia de u ya ndambe be boana we jamana ndambe be boala asimi ne la de kandi isembo maliki jaw wole ka fana ka de matui ni somoga buche auto ne somoga ya do ya de mai jamana ko na kera somogo ko ya be taga jiw yo fe na ma wuli rapidement aka fanga de plateau flala fin na on na ko changement de mai ya be sabota bulu loi électorale ou yo sabota bulu o mi changement ni jamana donye et assisi munke ka fin demander nouvelle loi électorale là a be changer la siente clé à travers adema ka tanga ministre humilié président Simi ikada nyante fe ki perdi asrasti ka kumani maliki jaw ya ka de ma sembo mali gestion ko la sinon ka fanga beta a jiw yo fe fanga de bol labi ils sont dans toutes les administrations où y a ko lu bafu y fembe kutay où yanga minum betien kanga ko lu privatiser kanga fembe tien hali sisi bol de bolobi asira ka kuma nyoni aka baraka ni force changement ka sembo nu sina nu tseka na ni foyi na ma bonu nu ko be mangu ya sura masiki ni munye anta okele amba ko ambe ka la fasa ante fe fanga ka kla audila ambe fa audi ka toi. Voilà pourquoi on diminue nous. Parce que il y a des gens qui ont famille. On te fait parce que nous sommes les Français qui ont été on est Français qui ont été ça veut dire qu'on est Français qui ont été Libi. On est Kundo, à la Kabargado Malida. Que Dieu bénisse la transition.